Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma limana aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ ka bi ntɛnɛndon in na min bɛ bɛn utu kalo tile 21 san 2023 ladala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma an bɛ ye nin kɛnɛ in ka kunnafoni sɛbɛnw olu lakali kɛnɛ de don kumana an b'a fɔ an na aw danse dɔgɔkun daminɛ bi an bɛ dugawu kɛ a hɛrɛ a n'a karama ala k'o di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu fana bɛ k'an lamɛn arajo joliba sanfɛ bamako segu sikaso limanaw an tɛ ɲinɛ aw kɔ an b'a fɔ an na aw ni ɲankuma gafew bɔra limanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi o bɛ tali kɛ l'indépendant ale bi yan les républicains bi yan min ye l'essor ye ale b'an bolo kɔrɔ yan nouvelle horizon bi yan info matin ale b'an bolo kɔrɔ le soir de Bamako ani les échos welewele limanaw ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama o kuma na an bɛ fasiri lakali an b'a daminɛ ni min ye l'indépendant limanaw kunnafoni man di sabu a jala k'a fɔ min ye banbanci wale ayiwa o lamara kokura Bayangara mara la banbanciw fɛ walasa ma mugan ɲɔgɔnna yɛrɛ limanaw k'a b'o bɔ minnu ni olu ni tora nin na min ye fasiri l'indépendant ko maa caman fana olu de ni joginna wa bolofɛn caman o de fana tiɲɛna a ko siratigɛ la walasa n'i ye jateminɛ kɛ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye min ye nin waleya ka kɛ Bayangara mara kɔnɔ a jarala k'a fɔ juillet kalo ban waati ka na utu kalo fana daminɛ in na a jarala k'a fɔ Bayangara mara yɔrɔ camanw de bɛ yen nɔ ka fara kɔsa in na min kɛra o kɛra dɔgɔkun laban yɛrɛ la yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Yaru a jarala k'a fɔ utu kalo tile 18 tɛmɛnen min ye maa mugan ɲɔgɔnna ye banbanciw de taara ben nin dugu fitinin kan jamanaw ka marifa ci u la ayiwa k'u bɔnɛ u ni na fasiri l'indépendant y'a jira k'a fɔ waleya ninnu kɛra ayiwa min ye utu kalo tile 18 tɛmɛnen juma tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 16 wulada yanfan yɛrɛ fɛ dugu min filɛ n'u kama ko Yaru a filɛ nin ye commune Timiniri o mara de la l'indépendant y'a jira k'a fɔ min ye finitigiw kɔni kun tɛ a ko kɛnɛ ka yen nɔ a jala k'a fɔ yɔrɔ min yɛrɛ filɛ nin ani Sofara u bɛ kilomɛtiri damadɔ bɔ min bɛ donsow olu de wulila k'a fɔ u bɛ lafasali kɛ ka min ye banbanci ninnu ka u kɔ lasegi ka u kunbɛn nka donsow fanga ma se ka se u la a jala k'a fɔ min ye banbanci ninnu ye u ni donsow kɔni karila ɲɔgɔn na min ye banbanci ninnu ye dugu in kɔni ayiwa u ni maa ma bɛnna ko hali bolofɛn tɛ u bolo minnu bololangolo don u ye u ta kɛ min ye maramafɛn ci de ye olu la ka maa caman bɔnɛ a nin na minnu bɛ yen nɔ n'olu sirabaatɔ ko k'u bɛ boli ka u yɛrɛ ɲini dɔw bɛ marifakisɛ de olu sɔrɔ jamanaw olu ni tora a la fasiri ka kuma la waleya in kɛlen a jarala k'a fɔ min bɛ maa minnu ye kunnafoni di olu caman y'a jira k'a fɔ ko furew dadalen de yira dugu in kɔnɔna la n'o ye Yaru ye a bɛ se maa 21 ɲɔgɔnna ma maa caman olu joginna maa 21 jɛla ko donsow caman fana tun bɛ a la ani dugudenw maa damadɔ fana tun bɛ a la maa minnu fana bɛ yen ni olu joginna a bɛ se maa caman ma caman ka jogida yɛrɛ ka jugu kosɛbɛ l'indépendant ka kunnafoni la walasa a jarala k'a fɔ u ma dan o ma min ye dugu so ninnu ye n'o ye u ka bugu n'a ɲɔgɔnnaw ye u bɛ tasuma bila olu fana na min ye maaw ka baganw ka taa ni o fana ye ani ayiwa jamana ka cakɛda minnu bɛ yen i n'a fɔ kɛnɛyaso ninnu ko u ye tasuma bila o bɛɛ lajɛlen la k'o tiɲɛ ani ni ye jateminɛ kɛ waleya in kɛlen Yaru ale dugu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ kunnafoni minnu dira ayiwa ko banbanci ninnu kɔni ma se ka lakodɔn u nana bolimafɛn ninnu na ayiwa ka na Timiniri baara Bayangara mara kɔnɔna la ka na nin walejugu in kɛ ka sɔrɔ ka u kɔ don ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan waleya kɔni a bɛ n'a fɔ lakanabaliya a ɲɔɲɛnen bɛ Bayangara marabolo in kɔnɔna la sabu kabi juillet kalo tɛmɛnen bantɔ fo ka na se utu kalo ma nin waati in na fo ka na se o dongo juma tɛmɛnen marabolo min filɛ duguncinin min filɛ n'u kama ko Yaru banbanciw ka ɲɔrɔ kelen bɛ ka kɛ nin dugu in kan n'o ye Bayangara mara ye a jarala k'a fɔ walasa ka se ka
ni hakilila ninnu k'a jira jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ de lakanabaliya ɲɔ ɲɛnen don ni m'aw hakili b'a la utukalo tile 9 tɛmɛnen bayangarakaw kun bɔra k'u ka nisɔngoya yɛrɛ yira nin ko in na nka limana a jala k'a fɔ o nisɔngoya fana sen fɛ yɔrɔ o fana ma wolo ɲuman na finitigiw ni taamakɛlaw karila ɲɔgɔn na fo saya yɛrɛ fana bɔra o ko la kunnafoni de filɛ limana an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ kunnafoni man di bi dɛ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw ale kumana l'indépendant y'a yira k'a fɔ min ye MINUSMA ka tagaliko min ni o bɛ senna Mali kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ o de senfɛ diɲɛ kila tɔnba ka maa min bɛ secrétaire général adjoint aux opérations de paix de l'ONU min ka baara bɛnnen bɛ bɛn diɲɛ kila tɔnba o ka dankan don Jean-Pierre Lacroix k'ale tun bɛ tile 2 taama la Mali kɔnɔna la yan nɔ a y'a yira k'a fɔ ko MINUSMA ka tagali kun fɔlɔ baara minnu bɛ senna baara ninnu bɛ ka kɛ lahala kɔnɔna na lahala minnu ka ɲi hali n'a sɔrɔla ko lakanabaliya o bɛ u senkɔrɔ a baara siratigɛ la o la sa Jean-Pierre Lacroix a ka nani min filɛ nin ye nani in donna baara 2 de hukumu kɔnɔna la fasiri républicain y'a yira k'a fɔ ko utukalo tile 17 min ye ni cɛba in ye a y'i kunda Moti mara kan yɔrɔ min na ani Moti MINUSMA ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falen kɛ baara bɛ ka taa cogo min na n'o ye MINUSMA ka minɛnw cɛli ye o kɔfɛ utukalo tile 18 tɛmɛnen in na a nana yan nɔ ani Mali faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre docteur Choguel Kokara Mayiga ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara ko kunna Abdoulaye Diop ani o fana ye ɲɔgɔn ye a jala k'a fɔ hakililaw olu falenna min kan o ye gouvernement Mali gouvernement ni ONU diɲɛ tɔnba olu kɛlen bɛ ka baara min bila sen kan n'o de ye MINUSMA ka tagaliko ye ko baara ninnu bɛ ka kɛ laɲini min ne o ɲinina a bɛ ka kɛ o kɔnɔna la i n'a fɔ résolution min bɛ Nations Unies ka résolution min bɔra kɔsa in na k'a fɔ résolution 2690 Conseil de sécurité ko o ka laɲini kɔnɔ baaraw bɛ ka kɛ o siratigɛ ninnu na o la Jean-Pierre Lacroix a ka ni taama min n'a y'a kɛ Mali kɔnɔna la yan baara kunfɔlɔ a kɔni ko k'o bɛ ka kɛ ka ɲɛ nka baara kunfɔlɔ filanan minnu filɛ nin ye o bɛna tali kɛ min na o de ye MINUSMA ka daga minnu bɛ yen nɔ ni o bɛna o bila olu bɛna di an ka finitigiw ma cogoya minnu na hakilila bɛna falen o de ka fana ani fana n'i ye jateminɛ kɛ a jarala k'a fɔ MINUSMA tun bɛ baara minnu kɛ Mali kɔnɔna la y'a dɛmɛ ko nasiraw la hadamadenya yɛrɛ taabolo nasiraw la u ye so minnu jɔ an'u ye dɛmɛ minnu di maaw ma olu bɛna di cogo minnu fana na hakilila bɛna boli o fana kan n'o ye tako filanan in ye ka taa se fana bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔ yan bamanciw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ accord pour la paix et la réconciliation o fana bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na hakilila falen ani sigi ka fɔ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ o fana baaraw bɛna sigi sen kan walasa min ye bɛnkan sɛbɛn in fana ye ale bɛ don ba la cogo min na fasiri min ye le républicain ye a ka kuma la a ko Jean-Pierre Lacroix a ka nani kɔnɔna jaabi minnu bɔra la o bɛ tali kɛ nin de la a kɔni y'a yira k'a fɔ ani jamana ɲɛmɔgɔw hakilila caman de b'u la hali n'a sɔrɔla ko lakanabaliya dɔɔni kɔni bɛ u senkɔrɔ ani ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔɔni bɛ yen nɔ nka ko ni jamana ɲɛmɔgɔw tɛna to ɲɔgɔn faamuyabaliya hukumu kɔnɔna la fiyewu f'u ka ɲɔgɔn faamuya baara in a ka se ka kɛ MINUSMA waati min dira u ma Conseil de sécurité fɛ hali n'a sɔrɔla waati in ka dɔgɔn Jean-Pierre Lacroix ko u n'u jija waati kofɔlen min dira baara in a ka se ka kɛ o kɔnɔna la Agibu Sogodogo ka fasiri don an y'a bɔ le républicain kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor fasiri jamana ta don ale kumana a ko min bɛ an ka sariya baarakɛla maakura dɔw olu sigira u ka baara hukumu kɔnɔna la min bɛ cour suprême baarakɛlaw de don yirala k'a fɔ ko olu ye kalenkasiyɛn kɛ jamanakuntigi ɲɛma colonel Assimi Goïta jarala k'a fɔ u ka baara min n'u y'o daminɛ cour suprême kɔnɔna la ko a bɛ se maa 24 ɲɔgɔnna de ma minnu ni olu sugandira
ayiwa maa kuraw don a bɛɛ ye magistrat ye n k'a fɔ magistrat b'a la avocat b'a la ayiwa olu de bɛna ayiwa baara daminɛ min ye ayiwa cour suprême ale kɔnɔna la baara in kɔni kɛra i n'a fɔ sariya bɛ a ɲɛfɔ cogo min na ni cour suprême baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko e bɛna baara ta a ka kan jamana ɲɛmɔgɔ ale min bɛ sariya bɛɛ lajɛlen sanfɛ ayiwa ale ka ye kɛnɛ kan baara in a tɛmɛna o cogoya la min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se Choguel Kokala Maïga ma premier ministre fo ka taa se colonel Maliki Diaw ale min ye conseil national de la transition CNT o ɲɛmɔgɔ ye ani gouvernement maa caman olu tun bɛ a ko kɛnɛ kan ni maa damadɔ min filɛ maa 24 minnu ni an ka jamana sariya soba min filɛ n'ale de bɛ an ka sariya soba bɛɛ lajɛlen sanfɛla la bi a jala k'a fɔ maa kofɔlen minnu filɛ n'olu ye kalen ka siɲɛ kɛ ka baara daminɛ olu u ka baaraw de filɛ nin jamana ko min bɛ tali kɛ premier avocat général o b'a la min ye président de la section judiciaire président de la section administrative premier rapporteur public de la o y'a section kelen ye ka taa se ka far'o kan section judiciaire rapporteur 2 section administrative min ye conseiller 6 ɲɔgɔn na section des comptes ni maa damadɔ olu de ye kalinka siɲɛ kɛ i n'a fɔ sariya min n'u kama ko loi numéro 2016 046 septembre kalo tile 23 san 2016 o sariya de bɛ nin yamaruya k'a fɔ ko cour suprême baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen n'ale bɛ sigi a bɛ kalinka siɲɛ kɛ sabu cakɛda de don cakɛda min na sariya ko la ale de b'an ka jamana sariya so bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ka kan jamanakuntigi min ni ale de ye magistrat fɔlɔ yɛrɛ jamana kɔnɔ ale de ka ye a ko kɛnɛ kan baara in kɛra nin cogoya de la o la sa maa minnu ye kuma ta a ko kɛnɛ kan ye a jala k'a fɔ procureur général de la cour suprême min ye Mamadou Timbo ye ale ye kuma ta a ko Mali kura taabolo min filɛ nin ye senna nin ye a ka kan limanaw magistrat minnu filɛ n'u olu ye baara ta a ka ladilikan ka di u ma magistrat yɛrɛ baara bɛ min ko fɔ n'o de ye makun ani gundo marali maaw de ka kiiriw bɛ tigɛ aw fɛ yen maaw de kungow bɛ fɔ aw fɛ yen aw de bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan kalinka siɲɛ min filɛ n'u y'o kɛ nin ye jamanakuntigi ɲɛma kalinka siɲɛ in u k'a waleya min ye Mamadou Timbo ye procureur général cour suprême a ko danaya ka da ninnu kan a ma da u ka kunfɛ ko tɛ sabu sɛgɛsɛgɛli de kɛra a fɔ min ma ko enquête de moralité k'u sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn karisa ye jɔnni ye a bɛna bila nin baara in na a bɛna mun de kɛ maa fasugu jumɛn don i mana o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen de kɛra Mamadou Timbo ka fɔ la o kɔfɛ danaya ka sɔrɔ ka da u kan k'u bila nin jɔyɔrɔ ninnu na Mali kura de bɛ o ɲini fana k'a fɔ ko maa tɛ se ka ta jamana kɔnɔ k'a fɔ i ka bila jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ni i n'o man kan nka ko baara in a kɛra nin cogoya la magistrat minnu filɛ ani avocat minnu filɛ nin ko jala k'a fɔ baara min kalifara u la nin ye ladilikan kɔni bɛ d'a kan ani danaya min dara u kan u ka se ka baara in u bilala minɛn min kɔnɔna la u ka danaya minɛn fa Mamadou Timbo n'o ye procureur ye ale ka kuma kɛra o ye min ye maître Ousmane B Traoré ale ye bâtonnier ordre des avocats du Mali ale kumana olu tɔgɔ la a ko Mali taabolo n'o y'an ka seko ni dɔnko ye hadamadenya yɛrɛ taabolo o b'a yira k'a fɔ maninfin mana dalakan fɔ n ye kalen ka siɲɛ n bɛ nin de kɛ i hɔrɔnda la a ka kan i k'o fana bɔ a sira ma sabu kumakan fana ye layidu de ye layidu min ni kan k'a dafa minnu y'u kalen ka siɲɛ sisan u k'a dɔn k'a fɔ kalen ka siɲɛ in ayiwa juru de b'u la u kan ka juru in u k'a sara juru wɛrɛ tɛ o n'i kalen k'i siɲɛ n bɛ baara kɛ ka ɲɛ i kan k'o baara kɛ ka ɲɛ n'i kalen k'i siɲɛ k'a fɔ n tɛ don ayiwa yuruku la walima n tɛ dɔ fusaya dɔ ye walima n tɛ jamana janfa nin bɛɛ ye kalen ka siɲɛ ye i kan ka minnu dafa kalen ka siɲɛ yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ko n bɛ n kalen ayiwa k'a fɔ baara min kalifara n na n bɛ baara in dafa k'a sɔrɔ nin ma jɛngɛ fankelen fɛ ani fana ma jamana sariya sunba n ka bonya bi o kan ani fana k'a jira k'a fɔ min ye jamana foroba koɲɛ bɛɛ lajɛlen n t'a fɔ n ko n bɛ fankelen ta ka fankelen to yen wa fana ayiwa n bilala jɔyɔrɔ min na cour suprême kɔnɔna la n na jɔyɔrɔ in fa ayiwa danbe ye ani magistrat yɛrɛ bɛ min ɲini nin de ye kalinka siɲɛ ye jamanaw min ye maître Ousmane B Traoré avocat bâtonnier don a ye nin kuma fɔ ordre des avocats tɔgɔ la o la sa limanaw bi in na Mali sariya ko bɛ dabolo minnu ka bi ayiwa nin fɛn fɛn filɛ ni danaya dara u kan ale sɔrɔ ka fɔ la ayiwa danaya wɛrɛ tɛ dɛ ayiwa u ka se ka jamana a kun kɔrɔta sariya ɲɛma
o la sa baaraw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jamanakuntigi yɛrɛ colonel Asimi Goita a y'u bɛɛ lajɛlen fo limanaw ka sɔrɔ ka u bila u ka baara la kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon ale kumana politiki ko nasira la a jarala k'a fɔ politiki tɔn min bɛ yen ni jamana mara tun b'a bolo kɔsa in na ne ka ɲɛ RPM ma Rassemblement pour le Mali RPM ko a ka ɲɔgɔn ye balalen n'o ye congrès ye o bolodalen bɛ utukalo in tile 26 ka taa bila tile 27 nka congrès min filɛ nin ye fasiri ka fɔ la Nouvelle Horizon ko bɛnbaliya bɛ congrès in kɔnɔna la bɛnbaliya b'a kɛrɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ RPM duba a bɛ n'a fɔ kabi u ka ɲɛmɔgɔba min ye jamana mara ala ma hinɛna la Ibrahim Boubacar Keita kabi ala ka wele sera ale ma fo ka se an filɛ yɔrɔ min na sisan politiki tɔn in kɔnɔna ɲɔgɔn faamuyabaliya ma se ka sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ duba kelen maaw ye RPM ma se ka o sira ta kabi ɲɛmɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ale fatura kana se bi ma a jarala k'a fɔ congrès min filɛ nin ye ni a kuma fɔra a mɛnna congrès extraordinaire ko o bɛna sigi sen kan nka a jarala k'a fɔ congrès in a bɛna kɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔɔni bɛ sɔn ka sɔrɔ a kɔnɔna la hali n'a sɔrɔla u ka cellule de communication ale y'a jira k'a fɔ labɛnw kɔni bɛ sen na yɔrɔ labɛn ninnu bɛ sen na waati min na n'i ye jateminɛ kɛ référendum min ni o tɛmɛna kɔsa in na RPM bɛna fɔ ayiwa hakililaw ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabu minnu ko ko olu sɔnna n'o ye oui mɔgɔw ye a jala k'a fɔ RPM kelen in kɔnɔna la yen maa dɔw sɔrɔla minnu ko olu ko non ko sariya sunba in olu tɛ a fɛ olu cɛla Bɔkari Tireta bɛ olu cɛla n'i ye jateminɛ kɛ o ye RPM yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye sibiri utukalo tile 26 kana kuncɛ dimanche utukalo tile 27 la sigi de kelen bɛ k'o kɔnɔ Centre international de conférence de Bamako limanaw RPM minnu ko an sɔnna an ma sɔn minnu yɛrɛ ka hakilila tɛ kelen ye ko u bɛna bɔ ɲɔgɔn na nin don de n'i y'a lajɛ san 3 kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tiɲɛni ko kelenya ma se ka sabati nin politiki tɔn in kɔnɔ fiyewu olu ɲɛma limanaw politiki tɔn wɛrɛ bɛ yen min ni o fana ni nin bɛɛ lajɛlen sira kelen Union pour la République et la Démocratie URD a jarala k'a fɔ URD fana bɛ nin cogoya de la ko politiki tɔn dɔw fana bangina o kɔnɔ n'o ye Parti Espoir pour la Démocratie et la République EDR a jarala k'a fɔ min ye RPM ye maa t'a dɔn ni a fana bɛna tugu o sira in de kɔ sabu kunfɔlɔw yɛrɛ kɛra sabu maa min tun bɛ RPM kɔnɔna la ni sama senba kun don Musa Tembine honorable Musa Tembine ale yɛrɛ bɔra RPM kɔnɔ k'a ka tɔn sigi n'o ye convergence ye limanaw yani waati dɔ cɛ a jarala k'a fɔ commission d'organisation min bɛ yen n'o bɛ ka congrès in labɛn a ɲɛma Boubacar Touré ale yɛrɛ tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka chef de cabinet ye a waati la ka Buwato fanga la fasiri a ko ni congrès min filɛ nin ye limanaw ko ayiwa ni hami bɛ a la k'a ɲɛ k'a bila sira ɲuman kan o de ye fara ɲɔgɔn kan ye o de ɲininen bɛ RPM maaw fɛ an bɛ don min na i ko bi n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye fo ka na se utukalo tile 25 natɔ in ma a jarala k'a fɔ baara ninnu kɔni bɛ sen na u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na n'a sɔrɔla ko RPM sigilen bɛ ka nin congrès in labɛn congrès extraordinaire limanaw politiki tɔn in a jarala k'a fɔ Bɔkari Tireta yɔrɔ ale hamina fana waati dɔ la a tun y'a fɔ k'ale bɛ kɛ politiki tɔn in ka cɛbɔ ye nin bɛɛ lajɛlen na dɔn ayiwa congrès in ale senfɛ n'a sɔrɔla Bɔkari Tireta a na to a ka cɛbɔya in hukumu kɔnɔ nka foyi tɛ se ka fɔ a ko la fɔlɔ fo congrès ka kɛ maaw k'o jaabiw ye kunnafoni filɛ jamanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon de kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko info matin limanaw info matin y'a jira k'a fɔ ko min ye minisiri min bɛ an ka usine kow ni jagoko kunna Musa Alassane Diallo ko fɛn dɔ bɛ yen fo ka fɔ jamanadenw ye an ka se k'o faamuya o tɛ dɔwɛrɛ ye o ko maliden de bɛ se ka maliden balo balo kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na Mali kɔnɔ la yan o baara ninnu olu de bɛ sira la olu de bɛ ka ɲɛbɔ nin waati in na walasa jamanadenw bɛ se ka u yɛrɛ balo k'a sɔrɔ ni u ma siri jamana wɛrɛ la cogo min na
n'i y'a jateminɛ kɛ ministre min bɛ an ka jagoko ni usine ko kunna ale de bɛ nin wulikajɔ la ko ani sɔrɔ bosobaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ani usine baarakɛlaw ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ko ministre in Musa Alassane Diallo ayiwa sibiri tɛmɛnen utukalo tile 19 ani ayiwa kɛnyɛrɛye n'o ye secteur privé maaw ye ani olu fana ye ɲɔgɔn ye kɛ Conseil national du patronat du Mali o jabala la Bamako yan nɔ walasa a ka hakilila a ka yeta ye min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka suguw bɛ se ka labɔli kɛ cogo min na balow la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin fɛn min ma o ye sukaro ani farini ni sukaro bɛ se ka labɔli kɛ an ka suguw kɔnɔna la cogo min na Musa Alassane Diallo ni kɛnyɛrɛye baarakɛlaw n'o ye secteur privé ye u ye nin kuma fɔ a ko jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ka yeta la n'a ka hakilila la Musa Alassane Diallo ko ayiwa o de la a bɛ ka wele bila min ye jagokɛlaw usine batigiw kɛnyɛrɛyew walasa u bɛɛ ka se ka hakilila fara ɲɔgɔn kan u ka hakilila falen kɛ cogo min na jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ basigi bɛ se ka na cogo min na o de la a ko waati surun kɔnɔna la waati jan ani waati hakɛlama kɔnɔna la limana walasa sɔrɔ bɛ se ka yakubaya jamanadenw ye cogo min na a ko waati kunkurunin kɔnɔna la n'o ye joona yɛrɛ ye a ko mago jɔlen bɛ fɛn min na bi o de ye jagokɛlaw k'a dɔn k'a fɔ Mali sugu basigili bɛ olu de bolo u ka kan ka bi maa minnu bɛ yen ni olu de bɛ balo ta ka bɔ jamana kɔ kan na n'o ye jagokɛlaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko teliya yɛrɛ la nin kɔni ye teliya yɛrɛ de ye u k'u jija balo ka se ka na sugu kɔnɔna la ka se ka kɛ basigi daminɛnen ye min ye waati jan kɔnɔ Musa Alassane Diallo ministre in a ka kuma la a ko a ka kan usine tigiw ani jamana nafolobatigiw u ka se ka nafolo bɔ k'a don min ye daw fɛ n'o ye usines ka se ka jɔ an ka jamana kɔnɔ walasa an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw minnu bɛ an fɛ yan olu kana bɔ k'a fɔ u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u ka bamayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ yan o de la Musa Alassane Diallo ka kuma la ko a ka kan bi malidenw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn balo malidenw balo kana bɔ yɔrɔ wɛrɛ an balo ka bɔ ɲɔgɔn bolo yan nɔ o de da ka di an bɛɛ lajɛlen la o la ko n'i y'a lajɛ o de la a ko ani ministriw n k'a fɔ ani jagokɛlaw ani sɔrɔ bosobaw u ka ɲɔgɔn ye limanaw a bɛ don nin de hukumu kɔnɔna la o de la secteur privé u ka ɲɔgɔn ye la a ko waati kɔrɔtɔlen de bɛ yen sisan urgence bɛ yen walasa ka se ka gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye mago jɔn bɛ fɛn minnu na olu ka se ka na an ka sugu ninnu kɔnɔna la a ko baaraw bɛna taa taabolo min fɛ o de filɛ nin ye a ko sɔɔni u bɛna ɲɔgɔn ye dɔ kɛ n'o ye réunion dɔ ye u ni maa minnu bɛ balo ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukaro tabagaw misali la a ko yanni décembre kalo tile 31 natɔ in cɛ ko u bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa sukaro jamanaw a kana se ka dɛsɛ sugu kɔnɔna la ko k'a daminɛ san 2023 in na fo ka taa se min ye juin kalo tile 30 san 2024 natɔ in na ko u bɛna fɛɛrɛ dɔw fana bila sen kan fɛɛrɛ minnu n'o ye fɛɛrɛ joonaw ye walasa a kana fɔ fiyewu ko sukaro walima farini dɛsɛra an ka sugu kɔnɔna la sabu ko jagokɛlaw tuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ waati dɔ de bɛ kɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw ka boli u nɔfɛ a ye na fara an kan ko o de ka dabila pewu min ye sukaro ni farini n'a ɲɔgɔnnaw ye u kana dɛsɛ sugu kɔnɔna la o baaraw fɛɛrɛw de bɛna tigɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw a ye nin bɔ fasidi sɛbɛn info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ n'an kama ko soir de Bamako kuma damadɔ b'ale kɔnɔ ni jɛkulu damadɔ bɛ yen olu de ka kuma bɛ yan fɔlɔ ye politique tɔn yɛlɛma yɛlɛma de ko ale bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele ko u k'u sinsin fɛn kelen kan n'o ye jamana lakanani ye nka ko k'a fɔ de u bɛ t'u tɔgɔ don kɛlɛ wɛrɛ la kɛlɛ min t'u ɲɛsira la ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ o de ye fɛn ye u kan ka min to yen bi jalila k'a fɔ u ye misali ta Bayaŋara fagali min kɛra yen nɔ Bamanciw fɛ ni maa 15 dɔw yɛrɛ ko maa 20 maa 11 ɲɔgɔnna olu joginna a kɛra Yaru Timiri o commune la min ye politique tɔn yɛlɛma RPM kɔrɔ n'o ye an k'a fɔ Musa Mara n'o ye premier ministre kɔrɔ in ye Musa Mara ale de ko a ka kan bi jamana lakanani jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛ a la o ka fisa k'a fɔ k'u bɛ t'u sen don kɛlɛ wɛrɛ la kɛlɛ min t'u ɲɛsira la nka yɔrɔ san 3 fana kɛra furanjɛla fanga la min ye Imam Mamudu Diko ka tɔn ye n'o ye CMAC ye olu fana ye bataki kɛ
utukalo tile 18 ka kɛ ni san 3 yɛrɛ ye olu ko ni jaabi bi olu bolo jaabi min sɔrɔla furanjɛla fanga san 3 la olu kɔni ko furanjɛla fanga san 3 in ko olu ma hakili bɛ min na malidenw sigilen bɛ ka min kɔnɔ ko jigiya ma fa kosɛbɛ fɛn maaw sigilen bɛ ka min kɔnɔ n'o de ye kalata boloda san 3 in kɔnɔ ko san 3 bɛɛ lajɛlen tɛmɛna limanaw i ti miiri baara kolomasi la ko min kɛra a kɔnɔ ne semasi de ka kuma ye dɛ min ye politique tɔn Kodem ale fana y'a yira k'a fɔ k'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye waati min dira n'o ye chronogramme ye u ka u bonya limanaw ni kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa parti yɛlɛma semasi ani Kodem ni politique tɔn 3 in ninnu de ka kuma ye nin ye jamana ɲɛmɔgɔw u ka san 3 baara la kunnafoni filɛ limanaw soir de Bamako a ye ne sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni min ye o ye Les Echos welewele ale y'a yira k'a fɔ limanaw tana hadamadenya tana tiɲɛni o min bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nin ye cɛ tɛ muso tɛ dɔ ye u k'a ma ko juju mondial ko a ma bɛn finitigiw ka jɔmisɛn kɔnɔna la fiyewu limanaw a tɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ de ye ko Fuseni Kulubali o de y'a tɔgɔ sɛbɛ ye nka maaw b'a wele de ko juju mondial walima ko Jimbo ni ye cɛ dɔ ye limanaw cɛya yɛrɛ de man di ale ye fiyewu fo muso k'i yɛrɛ kɛ muso ye o de ka d'ale ye limanaw i b'a ye kuma bɛɛ yɔrɔ Mali kɔni ni jɛn tɛ kɛ ni an ka jamana kɔnɔna la yan Jimbo min filɛ nin ye a jala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen o sufɛla fɛ wulada yɛrɛ fɛ utukalo tile 16 tɛmɛnen a na kɛ service de sécurité maaw olu ye tɛgɛ kɛ a la ne jateminɛ kɛ maa dɔ min ni bɔlɔlɔ kana la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok ko Fuseni Kulubali dɔw k'a ma ko juju mondial n'a sigilen bɛ Paris Faransi jamana kɔnɔna la limanaw a bɛ waati damadɔ bɔ a dɔnnen don n'a ka nɛni jugu ani fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ maaw lakodɔn bezuw n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ ye olu de cɛla réseaux sociaux sanfɛla la limanaw ko Fuseni Kulubali n'o k'a ma ko Jimbo limanaw fɛn bɛɛ ka go a ye f'i k'a fɔ a ma ko ko tonton walima papa i ka cɛya tɔgɔ dɔ fɔ a ma limanaw o kɔni i b'a fɔ ko i tasuma de da a fari kan nka min ka d'a ye k'i k'a fɔ a ma ko tanti walima grand sœur cɛ de filɛ nin ye i k'a fɔ a ma ko tanti walima grand sœur limanaw ko Fuseni Kulubali min filɛ n'u k'a ma ko juju mondial maa wɛrɛ tɛ dɛ limanaw cɛ a b'i yɛrɛ kɛ muso de ye musoya baaraw de ka di a ye yɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la limanaw kɔni o tɛ ɲɛ an ka jamana taabolow la o de la ko juju mondial a bɔlen Faransi ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ a t'a nakun kɔni dɔn nka a nanen limanaw kibaruyaw bɔra ka bin min ye finitigiw ye olu ye tɛgɛ kɛ a la a dun yarima a kun t'a dɔn k'a fɔ Mali n'o ye Bamani 3 dugu ye Bamako yan a nanen min filɛ o dugu in kɔnɔna la a t'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa a filɛ nin hakilila min ka nin ye n'o de ye k'i yɛrɛ bɔ cɛya la k'i yɛrɛ kɛ muso ye k'o tɛ ɲɛ an fɛ yan nka limanaw ɲininkali min fana kɛlen don tɛgɛ min kɛlen filɛ nin a la yalɔ musow de bɛ taa boli cɛw bɛ taa min ye MCA la yalima ko a bɛ taa nin yɔrɔ fila jumɛn na ɲininkali kɛlen bɛ sabu ale dun maa min don cɛ tɛ muso tɛ a b'o o de hukumu kɔnɔna la o de ɲininkali kɛlen bɛ a mana kɛ cogo cogo limanaw a kɔnɔna bila jamana sariya ɲɛma ni sariya min ka kan o na da a kan an bɛna taa teri a ka fasiri don limanaw an n'a bila yan an ni sɔrɔ Eko kɔnɔna la ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97.